I mana mɔgɔ kɔrɔlen ani ɲani sigi. Ŋani bɔ sabu kɔrɔlen ani ɲani sigi. Kɔrɔ tɛ ɲani balo. Kɔrɔ bɛ jɔ fɛ. Kɔrɔ bɛ jɔ fɛ. Mɔgɔ ye kɔrɔ ye. Kɔrɔ ye jɔ fɛ. Kɔrɔ ye jɔ fɛ. Kɔrɔ bɛ jɔ fɛ. Kɔrɔ bɛ jɔ fɛ. Mɔgɔ ye kɔrɔ ye. Kɔrɔ ye jɔ fɛ. Kɔrɔ ye jɔ fɛ. Actuel Media filɛbagaw, an ka foli bɛɛ lajɛlen, mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'an suit Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, bi an bɛ foli d'aw ma k'aw bisimila bi alamisa émission dɔnni kɛnɛ kɔnɔna la. An bɛ an fa fɛ yen, an b'an mɔkɛ fɛ yen, an b'an karamɔgɔkɛ fɛ yen, n'o ye Buwa Samu ye, Samu Jakite, Filadugu Samu, Ngɔnifɔ Samu, n'a sigilen bɛ bi Kasaro dugu kɔnɔ yan nɔ. An wulila ka s'a ma, n t'an siɲɛ fɔlɔ ye. An hakili la, san 2021 na, an wulila ka na Buwa Samu fɛ yen, a kɛra janvier ni hakili ma fili ma ɲina, nin y'o san 2 ye. O san 2 kɔfɛ, an wulila ka s'a ma tuguni, a ka dago ɲɛ 2 fɔ ka ɲɛnafin bɔ mɔgɔw la. A yeli kunfa ye minnu na, minnu ma se ka ye 2020 kɔnɔ kuma la, olu bɛ se ka segin k'a ye cogo min na Actuel Media sanfɛ. An b'o kɛnɛ de kan. An b'aw k'aw dansɔgɔ ko an bɛ kuma da yɛrɛ ma mɛn da ye, mɛn tigila ye, a bɛ dɔ fɔ ka foli kɛ k'a yɛrɛ kɔfɔ jama ye. An bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ n'an ka ɲininkaliw ye. An b'aw k'aw dansɔgɔ ko mɔgɔ min bɛ ka émission ye accompagner ni gɔni ye bi, o de ye Jigi Jakite, a denkɛ ni mun sigilen b'a nɔ la bi gɔniko sira fɛ, o de bɛ ka émission accompagner. An bɛna tila ka fɔli la, mɔgɔw bɛ fɛnɛ fɔli kɛ cogo la ye. Minnu ma deli ka ye fɔli la Actuel Media sanfɛ bi, bɛna k'olu siɲɛ fɔlɔ ye k'a ye, ani a ka téléphone numéro, ani cɛkɔrɔba yɛrɛ ka téléphone numéro, an b'a di jama ma bi. N b'aw k'aw dansɔgɔ ni ko aw bisimila émission dɔnni kɛnɛ kɔnɔ. Buwa Samu, i ni ko. A dansɔgɔ. Nba. Ani koli. Baasi t'i la? Ko donso bɛɛ ni ko. Dansɔgɔ. K'e yɛrɛ fo i tɔgɔma sen na. Nba. I ni baarakɛɲɔgɔn, i ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ jɛ ka baara kɛ, n ka foli b'aw bɛɛ ye. Dansɔgɔ. Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, ka foli kɛ. Nba. Donso den n'a ba, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, Dansɔgɔ. mɔgɔ o mɔgɔ n'a bɛ fɔ i ma k'i ye donso ye, n ka foli bɛ taa bɛɛ ye. Ko ni ko. Ni n bɔra yen, n bɛ jamana ɲɛmɔgɔ fo Dansɔgɔ. a n'a baarakɛɲɔgɔn na, k'ale dansɔgɔ, k'ale ni ko. Dansɔgɔ. K'ale ni mugu. Nba. K'ale ni kantigiya. Nba, ni ce. N'an bɔra yen, awa, an bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo. Dansɔgɔ. Cɛ cɛ, n'i bɛ ka donso ŋɔni fɔ, n'a foli bɛ taa ngɔnifɔla bɛɛ ye. Dansɔgɔ. Ngɔnifɔla kunbaba fara misɛnman kan. Dansɔgɔ. Min ye n dɔn, min tɛ n dɔn, n b'a bɛɛ fo. Ni ko. K'ale ni juru. Nba. Halisa an ye min kɛ, ko Ala k'o ɲɔgɔn nɔgɔya hali fɛnɛ. Ami, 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 i dansɔgɔ. Karamɔgɔ, k'ale ni e dansɔgɔ. Nba, ani ni ko. ko. O ye n na folikan ye. Ayiwa, an bɛna don an ka émission ɲininkali kɔnɔ. Ni kun ye an fa ani an mɔkɛ Buwa Samu, ni y'a ka folikan ye ka se a kanubagaw ma, ka se filɛlikɛlaw ma, ka se Mali gɔnifɔ bɛɛ ma. Buwa Samu, yanni an ka kuma di ma, n'i ka jɛ, ne tun bɛ fɛ an ka miniti 2 di Jigi ma, a ka fiɲɛni bɔ a senkɔrɔ, ka sabu kɛ n'i ye Samu Jakite ko mɛn, a ka kan i ka gɔnisen mankan dɔ mɛn mun bɛ a ɲɛnafin bɔ jama la kosɛbɛ. A filɛbaga n'a kanubagaw ka ca Mali kɔnɔ, u ka ca Faransi, u ka ca États-Unis, u ka ca Japon. An b'u bɛɛ fo k'u dansɔgɔ ni ko. A denkɛ bɛ yan, Jigi, an bɛ miniti 3 d'a ma, a bɛ dɔnkili dɔ kɛ ka an fa ani an ka karamɔgɔkɛ ladon. An bɛ segin ka na ni donsoya ni gɔnifɔ ɲininkali ye. Ayi, mɔsɔli jinɛ mina kanu la, ko kanu la ma ŋɔni jinɛ mini kanu la, jinɛ lankolon. He kanu la ma ko jinɛ mini kanu la samu, ko kanu na dɔnkili la jinɛ mini kanu la, jinɛ lankolon. Wasiranga ya tere ne kai ma he kanu jinɛ kuri ma jinɛ mini kanu la samu, donso ŋɔni ma samu ko jinɛ mini kanu la yala, ladugu samuni ko jinɛ mini kanu la yala, sarandenkɛ samuni ko jinɛ mini kanu la yala, sore denkɛ samuni a jinɛ mini kanu la ne tere ko kanu la ma donso ŋɔni mini kanu la kanu lankolon dɛ. A wasira nun somri la le jinɛ mini kanu la ngene so ayi telimi ya siaga ngo jinɛ mini kanu na yala ibaraka fa nana donna jinɛ mini kanu na ndere ni wala ko kanu na ma ngoni jinɛ min na ne kanu na jinɛ lankolon dɛ. kanu na. O kanu lɛ, kɔni ko jinɛ min ni kanu na, jinɛ lankolon tɛ. Ne tɔlɔ mugu kana, waraba mugu kana. I bolola nɛgɛ la i k'i sumaya sale mɔgɔ bana ti tɔgɔ bana. An tɔlɔ mugu kana, waraba mugu kana. Sadunu kan le mayina dunu ne bolo. Kadira mugu kame yan dɔ mariya hadiya la jamu ni tan diɲɛ tan tɔɔrɔ ye. Samu ma mugu kame donsongoni mankan ni ya jigi bolo la. Samu ma mugu kame ala diɲɛ kɛla sumu ni ta diɲɛ tan tɔɔrɔ ye. Sabili dugu ma da mangala bolo dɛ. Ayi tele jamu walu nka ni sɔrɔ isaka mayiga an kini tɔgɔ ma diɲɛ la baro la diɲɛ tɛ barabana kɔrɔ kelen kɛ cɛkɔrɔ caman tagalen dɛ. I jija ya baara nin kan cɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Mɔgɔ ti kɛ jamatigi ye ni mɔgɔ ma bila la ɲɛjugu ɲɛɲuman. Foroba ala mana k'i danna da dɔɔni kiyama a bɛ na ka n bange k'a sɔrɔ k'i bange fɔlɔfɔlɔ man ne. Samu ye maɲuman ko sigi min nɔ ala le nɔ ye nin ye. Samu bɛ sigi min nɔ ala ma kɔnɔ sigi. Ka donso ŋɔni fɔ donso ye Mali fantan ni fantan fɛnɛ kɔnɔ la. K'a fɔ président ye, k'a fɔ ministre ɲɛna, k'a fɔ donso ye, k'a fɔ somaw ɲɛna, k'a fɔ muredenninw bɛɛ ɲɛna kelen kelen. Aa ŋɔni fɔ samu laban nɔ ne lasiran dɛ. Jɔnni nɔ ti laban lɔ diɲɛ kɔnɔ o bɔgɔn tɛ mɔgɔ biri laban lɔ i bɛ ko caman kɛ diɲɛ kɔnɔ. Isaka Mayiga ni tɔgɔ ma ko tɔ kun tɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye bɛrɛ mankan a kun ye ko nɛnkun kalo ko koduman kɔrɔ sigilen bɛ mankan an ye dɔ kɛ sumu nɔ sumu tɛ diɲɛ bɔnna dɛ a ma bala biri dɔ ne bolo kɔli fila ka y'a fili den mɔgɔ la ne bolo la ne kan karamɔgɔ ma wele i ka sanbiri fofana wele dɛ. Kabe yi kunna kɛra ma jama ɲɛmɔgɔ yali kunna kɛra samu ni a bɛ ya kunna kɛra ma ŋɔni duman kole a kunna kɛra n dɛrɛ na. Ayiwa an bɛ foli ta di Jigi ma, gɔnifɔ Jigi Jakite n'i ko ye ale mankan ye sisan émission dɔɔni kɛnɛ kɔnɔ. An bɛ foli d'a ma k'a dansɔgɔ ni ko a n'a dɔgɔninw a n'a ka kalandenw bɛɛ. Basamu ni kun ye i ka Jigi mankan ye, ni kun ye denkɛ mankan ye ka émission ka a ɲama fifan dɔɔni yanni ka kuma se an ka gɔnifɔ cɛkɔrɔba ma. Basamu an bɛna ni ɲininkali fɔlɔ min ye sisan k'o tɛnku i la diɲɛ mɔgɔ sigilen ɲɛna, o de ye dosogɔni. An b'a ye juru wɔɔrɔ don, bɔkala b'a la, fɛn dɔw b'a la. Yala ninnu sigicogo ninnu taamasiyɛnw de b'u la, kɔrɔ de b'u la wa? An tɛ mun dɔn wa? Walima a sigikun ye mun ɲɔgɔn kan tantɔ? Munna ma gɔni kɛ juru seegin ka kala kɛ fila ye ka bara kɛ cogo sugu dɔ la? I dansɔgɔ. I dansɔgɔ ni ko i y'a fɔ cogo min a tɛ tɛmɛ o kan. N'i ye ngɔni ko jate minɛ a taa yɔrɔ ka jan. Ngɔni awa an y'a kalan ni fɛn caman ye ka na se juru ngɔni bara ma. An y'a ta ni fiɲɛkolon balani ye k'a fɔ. I y'a mɛn. An y'a t'o la ka na juru wɔɔrɔ nin daminɛ. Juru wɔɔrɔ nin o bɔra Wasolon ka na. A nalen Wasolon, a bɔlen Wasolon ka na, an fana y'a ta o tacogo kelen na. Mɔgɔ camanba donna a la. O y'a différence nana an ni Bɛlɛdugu cɛ. Bɛlɛdugu ta ye juru dɔɔnin ye. Mais Wasolon kan ko ni fan fan o bɛɛ ye juru wɔɔrɔ ye. An y'a ta ka ten ka fɔli daminɛ o ma ka donsobali kalan o la k'o deli o la ka kuma fɔ f'a ka don ali tulo la ka sogo faga dusu don ali kɔnɔ. Ngɔni kɔni nana nin nacogoya de la ani ko. Ayiwa basi tɛ, an b'a ye u b'a fɔ ko gɔnitugolo, dɔw b'a fɔ ko gɔni bɛ tun ni kungosogo golo ye, dɔw b'a fɔ ko hali a bɛ tun ni bagolo ye. Yala o fɛnɛ kun de b'o la wa? I y'a fɔ cogo min a bɛɛ ten. Ne ko n ye bagolo tutɔ donsongɔn na, o ye kɔnɔguwan de ye. N'o tɛ o t'a ta ye. A fɔra donsongɔni. Donsongɔni a bɛ fɔ donso de ye. Donso bɛ sogo bɔ min? A bɛ bɔ wula kɔnɔ de. Ɔ y'a lɔn n'i kɛtɔ ka wolo wɛrɛ kɛ k'a tɔɔrɔ, o ye kɔnɔrɔfili ye. N'o tɛ golo donsongɔni sogomisɛn golow de bɛ kɛ k'a tu. Kolo ni mangalani mina, a kɔda kunbaba ye mina ye, o de bɛ kɛ ka donsoŋɔni tu. Bon, an nana n'a ye o cogo la. Bon, ngɔni yɛrɛ juru, awa, san'an ka se fasa ma, ngɔlɔni mana faga, o b'o kɛrɛda fila tigɛ k'a bɔ tan a cɛmancɛ, i bɛ ci komi jeli lawolo juru bɛ ci cogo min k'a bɔrɔ. Ne y'a bɔrɔ, o de o de tun bɛ kɛ donsoŋɔni juru. Bon, o ŋɔni juru o fana ka taa den na ka taga ba la kɔrɔw fana la. Ni donso bɛ dɔn na sisan, ni denjuru tigɛra, ala a man kan ka mɔgɔ ɲininka, a bɛ taa wula kɔnɔ, a bɛ sogomisɛnnin faga. Bon, sangan min bɛ den nɔfɛ, n'o tigɛra ka donso min to dɔn na, k'a daminɛ minan na k'a lɛ la ka taa kɔnkɔrɔ na, o y'o fana tiri ye. Bon, ni bajuru tigɛra ka donso min to dɔn na, dajɛ tanko sensen fo ka taa sama sa, o ye bajuru ta na ye. An y'a lɔn an karamɔgɔ fɛ cogo min. Juru min tigɛra ka donsokɛ to dɔn na, donc a juru tigɛ o tigɛ, a kelen o kelen mana tigɛ, i b'a sɔrɔ taamasiyɛn de b'a la. Donc kuma bɛɛ tɛ se ka ɲɛfɔ. An bɛ ngɔniko gundo dan o yɔrɔ la. An bɛ tɛmɛ ni ɲininkali wɛrɛ ye. Buwa Samu, ɲininkali b'an bolo, o de ye, Buwa Samu, i ka ngɔnifɔ kɔnɔna la, ka ngɔnifɔ daminɛ fo ka na se ngɔnifɔ bilali ma, ngɔnifɔ i ye mun y'a kɔnɔ, i ye mun sɔrɔ a kɔnɔ, i ye mun faamu a kɔnɔ, i ni donso jumɛnw ye ɲɔgɔn dɔn a kɔnɔ, donso ye mun k'i y'a kɔnɔ? Ni n ko i k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bakuruba la, si kɔrɔbaya la, mais dakuruɲa fila walima kumakan damadɔni walasa ka se ka a fara ɲɔgɔn kan k'a mɔntɔn ka di jama ma, i bɛ se ka mun fɔ? I dan sɔgɔ, i ni ko. Donso ŋɔni, ne y'a daminɛ, n ye gɛlɛya caman sɔrɔ a kɔnɔ. Kalandenya fana tɛ ɲa gɛlɛya kɔ. Fɛn fɛn bɛ n'i ko k'i ka tɔgɔ sɔrɔ a rɔ, f'i ka sɛgɛn. N'i ma sɛgɛn baara baara la, i t'a nafa sɔrɔ. O kosɔn a b'o cogoya la. Bon, ne ka fɔli ni donso kɔrɔ caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ Mali kɔnɔ, Mali k'a ta Modibo tile la ka na fɔ an ye sira min na, o faama si tɛ ne ma juru fɔ min ye. Bon, o kosɔn donso fana tun bɛ yen min bɛ donsoya ɲɛ lɔn, a b'a faamu. I y'a mɛn, a n'a fɔ Bakari Sidibe ye, k'a fɔ Bala ye, Kitabala, ka na o ma, ka na awa Waraba Cɛco, ne ye juru fa ye. Ale kelen marifa fila ni moto kelen de di ma. Waraba Cɛco ka sogo faga ka di ma, ka na filibɔgɔ ye. Filibɔgɔ ani ne bɛɛ fila ma, nka Ala tun y'an bɛɛ ta d'a ma. A y'a sogo min faga, a fanga ka bon. Awa, o donsokɔrɔw bɛ yen, ka taa jaturu la, ka taa dugukolo la ko kanbabɛla. Ngɔnifɔla bɛɛ b'a fɔ, ngɔnifɔla tɛ Mali kɔnɔ ni tali dɔn fo ka sali a ma. Ne ye nin bɛɛ baro. Filadugu dugu si tɛ ne ma donsokɔrɔw baro ye. Awa, a bɛɛ n y'a bɛɛ tɔgɔ sɔrɔ. Lon kelen ni donso ma kɛlɛ. Donso mana fɔ n ka wuli, n bɛ wuli. N'a ko n ka sigi, n bɛ sigi. Ne ko n ye ngɔni ta o la fo ka na se siya ma, ka se n den ma. Ala sigi sago. Bi bi bi, a jigi de bɛ n pilasi la bi. A dira ale kɔrɔkɛ ma, o y'a a yɛrɛ bolo kunda taga sira ye. Mais ale le lɔni fɔli lɔ, ngɔni de bɛ jigi bolo siyan. Ale de bɛ fɔli kɛ n nɔrɔ. Ala sigi sago, ala da sɔrɔ ne ko. Ayiwa, Buwa Samu, i ka nin walawalali kɔni diyara n ye kosɛbɛ. An bɛ donsow fo, a ye gɔni fɔ donso minnu kun ani a kun ka di minnu ye ka gɔni fo kun bɛɛ ni Ala ma latigɛ, ka sababu kɛ Buwa Samu a ye gɔni fɔ dabila 2018, a balabila fɔli kɛ, n'i ma fili ma ɲina o don cɛbilen o don dɛ, ou bien 2018 tɛ. Voilà, 2018 ngɔni bila fɔli a kɛra yan nɔ. Madu Sangare ani ngɔnifɔla caman nana ka fɔli kɛ a ka du kɔnɔ Kasaro ye. Donc halisa émission dɔnni kɛnɛ an b'a kɔnɔna la, an bɛ ɲininkaliw b'an bolo ka ɲɛsin an fakɛ ma, ka ɲɛsin an mɔkɛ ma, n'o ye Buwa Samu ye. An bɛna kuma mun kan sisan, o ye mɔgɔ caman y'a dɔn ni mun ye, n'o ye gɔnifɔ kɔnɔna la manako sira fɛ. A ka gɛlɛn kosɛbɛ i bɛ gɔnifɔla mun sɔrɔ ko mun ka mana bɔ bɛ ale ta bɔ. An bɛna kuma d'a ma manako in, a ye mun sɔrɔ a kɔnɔ, a ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a kɔnɔ, a ye mana minnu bɔ, mana jumɛn de bɛ yen n'a yɛrɛ sewala mun na k'a ye fɛn sɔrɔ a la, walima ko a ye gɛlɛya sɔrɔ mun na, mana jumɛn de bɛ yen k'a fɔ ko o ye diɲɛ minɛ hali ni fɛn ma sɔrɔ a la ko a yanga bonyana kosɛbɛ. An bɛna kuma di Buwa Samu ma. I dansɔgɔ ni ko. I dansɔgɔ i ni ko. I y'a fɔ cogo min, a bɛɛ ten. Mana kɔnɔla a ka gɛlɛn. Bon, a bɛɛ n'a ta sɔn de bɛ ɲɔgɔn na. I mana min ta, o ni jurusɛ min ka kan, i b'o fɔ. Ne taara ni maana ye ten. Maana min ye n sɛgɛn, o ye kabili ye. Kabili. Parce que a kɔnɔ ka bon, a kuma ka ca. Bon, i bɛ kuma fɔ a kɔnɔ de min bɛ se ka dusu don donsolu kɔnɔ, hali min tɛ donso ye. N'i ye ne la ŋɔni diyalen ye mɔgɔli ye, kuma ni mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ hakili ɲini, i bɛ ta sɔrɔ a kɔnɔ. N'i donna gɛlɛya kɔnɔ, min b'i ɲɛ gan, i kan ka bɔ cogo min, i b'o sɔrɔ ne ka dɔnkili kɔnɔ. O de kosɔn kabili mana, o ye sɛgɛn. Ani Sidiya Mami, Sidiya Mami fɛnɛ ta, a kɔrɔma ka ca. Awa, a bɛ sigi don kɔrɔ, a bɛ sigi bɔ kɔrɔ. Bon, ni ko y'i sɔrɔ, i kan ka bɔ cogo min, i b'o plan sɔrɔ a kɔnɔ. O ye sɛgɛn. N'o tɛ, mana kɔni, parce que a ma ne sɛgɛn, mais min nafa ka bon, a kɔrɔ b'a la, o de tɛ kelen ye. Kabili mana, ne ye fɛn sɔrɔ a la donsokɔrɔ bolo fo k'a dama tɛmɛ. A ye mɔgɔli fana y'a kanu. Siriya Mami ye ten, ayiwa, Nkɔn Dagatigi ye ten, bon, Fakɔmɛ ye ten. Ne la dɔnkili si tɛ ni donso ma nafa sɔrɔ min na. Ani Makan, o y'an yɛrɛ ladugu mɔgɔ ye. Makan kɔni, ale ma n'an ye fɛn sɔrɔ a rɔ fo a yɛrɛ denkɛ tura misi belebele min na k'a d'u ma. A mɔden, a ye misi di yan, n ye nafa sɔrɔ a la. Nka mana ninnu na sisan, mana ninnu bɔra waati min na, a y'a sɔrɔ kasɛti ko waati de bɛ yen. A tun bɛ dilan ka kasɛti ye ka feere sugu la. Mana jumɛn de bɛ yen k'i ye sɔrɔ kɛ a kasɛti feere la kosɛbɛ, walima mana jumɛn de bɛ k'a yanga bonyana ni a ye tɔgɔ yɛrɛ ni i b'a dɔn cogo k'a ye dɔ fara Samu ka tɔgɔ kan mana bɔ ni gɔnifɔ sira fɛ? I y'o fɔ cogo min, o b'o cogo la. Kabili mana nin, awa, n ye nafa sɔrɔ a la. Bon, a ye mɔgɔ diya, a y'a nafa. Bon, Nkɔn Dagatigi, Keleya kɔnɔ ka jitɔmɔ ye, olu fana o diyar'olu ye. N ye bonya sɔrɔ a kɔnɔ, n ye nafa sɔrɔ a kɔnɔ, parce que bɛɛ siya bɛɛ n'a ka kabila don. Min gindo bɛ min mara, n'i da tur'o la, o de o bɛ ladiya. Bon, a b'o cogoya la. An ko nana ni kɔni mana ye o cogoya la. E dansogo ni ko. Ayiwa, Buwa Samu, nin diyara n ye kosɛbɛ. I sɔnna ka i da don nin na k'u walawala kosɛbɛ. Nka mana ko sira in fɛ, halisa an ma fara ɲɔgɔn na dɔɔni, ka sabu kɛ mana, i bɛ mana bɔ cogo min na, an bɛ gɔnifila ka dɔgɔ Mali kɔnɔ min bɛ se ka mana bɔ cogo kelen na. Yala Buwa Samu bɛ sinsin mun de k'a ka mana ninnu bɔ? Jinɛko b'a la walima suya de b'a la? I dansogo. E dansogo ni ko. I y'a fɔ cogo min, kuma bɛɛ tɛ fɔ. N'i y'a ye Mali kɔnɔ, a kɔ ka k'i tɛ se ka ne ka mana bɔ, o ye Ala ni kira ni fa ni ba, awa, olu barika ye. Bon, n'an ko k'an k'o détail, an b'o o dan nin yɔrɔ la. Ala sigi sago. Cɛya yɛrɛ diya gindo ye. An ye lɔnni de kɛ marchandise ye sisan ka a yɛrɛ kɛ. N'o tɛ, lɔnni yɛrɛ diya gindo ye. Ni gindo tɛ, cɛ ko fan fan, ni gindo t'a la, a man di. Cɛkɔrɔba, i kan ka gindo mara. Bon, i bɛ i kan ka don min nɔ ka bɔ min nɔ, i b'o plan tigɛ gindo la. Mais si an y'a wo i ban k'an sigi k'a fɔ radio so ni fɛn bɛɛ la, ɔ, o kɔni, an ta an ta ma mɔ n'o ye. An n'an ka gindo de bɛ ɲɔgɔn na. Mais ne yɛrɛ kɔni, Ala barika rɔ, fo ni n den min hakili goyara. N'o tɛ, fɛn bɛ ne golo la, n b'a ɲɛfɔ n den bɛɛ ye. A b'a Ala sigi sago. I da so. N kɔni da bɛna so de ma sisan, ka sabu kɛ i denkɛ dɔ bɛ bi min bɛ gɔnifɔ kɛ. I fana ka kalandenw ka ca kosɛbɛ gɔnifɔ kunda. Yala an bɛ se ka sigi a kan k'a fɔ ko don dɔ la ninnu fana bɛ se ka mana duman bɔ an ye k'an ɲɛnafin bɔ i n'a fɔ Buwa Samu tun b'a kɛ cogo min na? Yala an bɛ se ka sigi o kan wa? An bɛ se ka sigi o kan. Dɔnkili ko bɛɛ ye hakili ye, mais ko min nɔ ani ko tɛ min nɔ, kelen tɛ. N'o tɛ, ne den ninnu, a kɔni mana, o bɛ mana bɔ, parce que jigi n'a dɔgɔ nin fɛn fɛn, ale bɛɛ bɛ mana bɔ. N'a b'a fɛ ka mana kalan, o yɛrɛ, u bɛ bɔ so kɔfɛ ka ŋɔni ta ka taa i sigi k'a kalan. Mais Ala y'ale lajɛ kalan na. Bon, u b'a ta téléphone na, u b'a ta fɛn bɛɛ la, u bɛ tigi sigi k'a dresser k'a sa la. Ala sigi sago. Den kɔni ka nafa y'o ye. Ali b'a kan yɛrɛ de, ali b'a kan ni hakili ye. Ayiwa, basi tɛ. Émission dɔɔni kɛnɛ halisa an b'a kɔnɔna la. Yala an bɛna ɲininkali dɔw kɛ, a sɔrɔ ka kuma segin ka ngɔni di jigi ma, a bɛ ngɔni fɔ tuguni, ka donsow fo, ka somaw fo, ka jɛɲɔgɔnw fo, minnu y'u hakili to ale yɛrɛ la, minnu y'u hakili to Buwa Samula a kɛrɛfɛ. An bɛna segin ka kuma di jigi ma o kɔnɔna la. Donc Buwa Samula, k'i yɛrɛ i dansogo ni ko i ye an bilasira, k'i denw bilasira, a diyara n ye kosɛbɛ. Ala bi, Ala ka to an kɔnɔ, Ala ka ye si, Ala ka ye kɛnɛ ka d'i ma. An bɛna segin ka kuma di gɔnifɔ jigi ma, miniti 7 ɲɔgɔn wala miniti 8. Donso minnu bɛ yen, gɔnifɔ minnu bɛ yen, soma minnu bɛ yen, minnu yɛrɛ sera ka ko kɛ jigi ye walima a fakɛ ye, a bɛ foli k'olu la ka tanu ɲɛsin olu ma. An bɛ sɔrɔ ka segin ka na ni ɲininkali ka di an fa ma. I dansogo. Samuni ye ne kalan ka bɔ Filadugu, samu ye ne kalan donsongoni nandere. Samuni ye ne kalan ka ne wala ngoni, samu ye ne kalan donsongoni na sumaya ndere. I bolo ne ka na i ka kɛ dɔɔni dɔɔni, samuni ye ne kalan donsongoni na. He bolo kɔlɔ jigi samuni so tɛ wala ya ma, samuni ye ne kalan donsongoni nandere. Bɛɛ ni naga an ka ne lakunu ka ma, samuni ye ne kalan donsongoni na siyaka. Hakili bɛ ja i se ka n kini wala la ma, samuni ye ne kalan donsongoni na Filadugu. Kun tɛ den la n kini wala la ma, samu ye ne kalan donsongoni na. Dalamina jiri ma. Iya micro ni mabɔ dɔɔni nandere. Hedi la barala diɲɛ tɛ barabana la marifatigi la ne dole dunu ka nɔ dununju ti fɔ jito ye. Juru la talo ne bi masabali. Iye ne la nago in wala la ngone fa sama in wala la. Cɛ diɲɛ lɛ tan ne, diɲɛ lɛ tan ne, cɛ diɲɛ tɛ lɔn na ne kɔrɔ kelen kɛ cɛkɔrɔba caman tagale fili bɔgɔ sumale. Kita ka yasiri bɛ malo bɛ min, fakoroba tunkara bɛ min ne bolo la. Banankɔrɔ ka yasiri faga jumɛn bɛ min bɛ mankan. Sintan jula lale cɛ sintan siriba lale nɛ. Saramoriba ni nɛgɛ lale biriko. Ɲaga tɛ gosi bɛ mɛ i ma mugu ka mɛ su tɛ yala sirifu tɔgɔ la donso jugu biri dɔn ne bolo la. N bɛ mɔgɔ fɔlɔ fɔlɔ jɔn barika la Isa Mayiga diɲɛ la sumana diɲɛ tɛ barabana barika Mayiga den ye ko bi barika. Ka bɔ dugu rɔ Bamakɔ kɔnɔ, ka bɔ 2020 na Isa ka Mayiga ka na bila 2023 fɛnɛ la cɛ kɛ ko le fɔko ye. I ye min kɛ ne fakɛ ye dɔɔni jama. Ka jalakɔrɔ nakun wele, ka jalakɔrɔ maruma wele. Kun bɛ sun na kun tɛ diya la, kun tɛ sun na kun tɛ diya la. Sira ma sɔn fɔ bagan ni Ala man di dɛ. Ka kulubali den dibi ma wele ya yala. Ne donna dunu ka nɔ dununjugu tɛ fɔ jitɔ la. Isa ka i ma Sumayila Kulubali ko lamɛn, ka Nimina Sumayila ko lamɛn, ka Komirisa Sumayila ko lamɛn. Ɲamakɔrɔ ka yan nakun wele, ka ɲamakɔrɔ miiri da fana la ka barika la. Cɛ ale legisi lɔnɔrɔ, ka Akitɛli Media la émission fana lajɛ, ka Saliya Dumbuya ɲininka. A ko nin cɛkɔrɔba nin bɛ balo la ba, a ko nin cɛkɔrɔba nin bɛ balo la la, a bɛ minɛ ko juguya fasodenw bolo la dɛ. Ka wuli ka bɔ dugu fana rɔ Bamakɔ kɔnɔ. Kana panneau 252 di ne fakɛ ma ka so batterie 200 fɛnɛ la. I ɲɛ bɛ mobili min jɔlen na ne siso nin da la la. Kulubali den ye nakun ne ko di ne ma ko tɔgɔ sɔngɔ. Ka ne fakɛ so ji la. Ka so siyɔrɔ fɛnɛ la ko tɔgɔ sɔngɔ la. Kulubali den ye foronto bila wele ka mulu la Sumayila wele ka nɛ. N'an ka laturutigi dɔ ko f'i ɲɛna. Ne ma fɔ laturu la baniya la. Ne ma fɔ laturu la ma ban ka jigi mɔgɔ le dɔgɔyara diɲɛ kabako caman ye. Ka ba maga ne nakun wele Samiri Fofana. Ka Laji Fofana de nakun wele ka Samiri Fofana wele ka Ami cɛ ma wele. O le ka ne fakɛ dɛmɛ ko caman b'a la dɛ. Su ni tile Samiri Fofana bolo la ale le k'i lɔ ne jigi kɔrɔ yala kabako den ye. Min mun la ŋɔni fɔ a bila i wele nin yɔrɔnin fana la kalanden karamɔgɔ t'an ti la ɲɛjugu ɲɛ ɲuman ka maaba kɔnɔba wele Seba Tarawele ka Jikɔrɔni Solomani ma wele ka ŋɔni fɔ yɔrɔ ma wele a la ka ne kɔrɔkɛ ma wele ka Mamadu Sangare ma wele ka Sinankɔrɔ ya kɔnɔ wele ka kɔni ma wele a la. Mali ŋɔni fɔ la lagare ni bɛ kuma la ŋɔni fɔ jigi bɛ kuma la dunsi bɛ min a la ŋɔni fɔ samu sigilen bɛ ya la. Ala ni sababu ɲuman Ala ni Isaka sababu ɲuman ka barika diɲɛ longolo. Ne tɛ kɛ dugamɔgɔ ye ka n kɛ fitiriwale fɛn ye da la. Isaka i ni su. I jija i ya baara nin kan kosɛbɛ kosɛbɛ. He diɲɛ kɛlɛ su nin yɔrɔ diɲɛ tantɔrɔya la. Ee dunu ka nin foronto bila i ni wula la. Ne tolo ye muri fande kanu bawule madiya. I ma karange ya nakun wala mɛ jinɛfin denkɛ. Karange ya mɔgɔ tabama wele ka ɲa jinɛfin denkɛ ne bolo la. Tobili kelen ka ma tiɲɛ lon kelen bɛɛ dɛ. Ŋɔni fɔ samu bɛ sigi min nɔ bi a la. Tobili la sigi bɛ ŋɔni fɔ samu bolo la dɛ. Cɛ ne da sera nadiyabaga min ma ne da ma se nadiyabaga min fɛnɛ ma la. Ne b'i kanubaga nin bɛɛ fo ka barika da ka fa ni kulɔbu ŋɔni fɔ jigiya foli fɛnɛ kɛ ka président Musa Jalo wele. A ye ma dunu kan yala. Ne bara donso mara ŋɔni fɔ ne bara donso mara furuɲɔgɔn ye morifatigi ni donso tɛ kelen ni nanso ni donso tɛ kelen ni bɔnsɔn ni donso tɛ kelen ni ala toninso ni donso ninnu man kan da la. Can ye dɔ kɛ sumu nɔ sumu tɛ diɲɛ banna dɛ. Nka n kanu ɲɔgɔn ma bɛ la la professeur larabi bɛ min larabi lalen dɛ. Mɔgɔ fɔlɔ fɔlɔ min ka ŋɔni fɔ sango ɲɛnɛ minɛ Mali fantan ni bantan ni kɔnɔ ko kɛra larabi ye larabi barika la ka jigiya bulon nakun ma wele ka Segu Tembeli ma wele Konare Selibi ni wula la mɔgɔ kɛla sumu na ɲɛlafin caman b'i la dɛ. I ma banankɔrɔnin nakun wala mɛ yala sago de jigile diɲɛ la su ni yɔrɔ diɲɛ tantɔrɔ yala morikɛ ni kala ye ni so. E ma bubuso ko lamɛn dajɛ i la cɛba yamuru ko lamɛn sigi danfarima ni kuyatɛ farima wagati tura bara ma den yɛrɛ tura bɛrɛ kan kurun mɔgɔ jeli jɔ n'o kɔfɛ o y'o kɛ samamuru la dɛ ka fila ya bubuso wele ne bolo la bananbaga ye nakun wele ka bubuso wele ne bolo la. Somaden ya cɛbilen ni tɔgɔ ma ya ŋɔni fɔ samu denkɛ ne wolo la. Ne tora dunu kan nɔ dunu ti fɔ jɛtɔ dunu lajɛ bana soni kɔngɔ. I miirila minnu na miiri tɛ diɲɛ banna dɛ. Cɛ ne sigilen filɛ nin soda min fana la Isaka Mayiga. Cɛ bilen ne ka nin so jɔ k'a di ne kɔnɔniw ma ko tɔgɔ sɔngɔ. Ka wujulu kura di ne kɔnɔniw ma ka sɔn sanile kura la. Cɛ don diyara don goyara la. Ne muna miiri nafolo la cɛ bilen bɛ sɔn nafolo la e Ala kabako den la. Laturudala ni burudɔ kulonkɛla ninnu fana man kan dɛ a ye ma dunu kan bɛɛ ma. Cɛ bilen barika la. Ala k'i ni mɔgɔ k'i man kan la. Fadenya la sumuna diɲɛ tɛ barabana kɔrɔ kelen kɛ cɛbakɔrɔ caman tagalen. Numu tɛnɛ dankun wele k'an bolo numu tɛnɛ alu wele k'an bolo la. Cɛ bilen no. Mɛ barika bila n wolo n'a fɔlɔ ye ala. Muso i ba dɔgɔ san ye ka barika la. K'a k'i jija ŋɔni fɔ samu na kosɛbɛ kosɛbɛ. Ŋɔni fɔ samu fi bara dubabu caman ba kɛra la. Ka donso ŋɔni di ne kɔrɔninw ma ko n ka donso la ɲɛnajɛ n ka moridenninw na ɲɛnajɛ ka somadenninw na ɲɛnajɛ la. Ee ne kɔnɔ siranna ye ala kabako den ala samu ne o ni ne kun ye mɔgɔya rɔ fɔlɔfɔlɔ mande makari kun ye mɔgɔya rɔ fɔlɔfɔlɔ mande majigin kun ye mɔgɔya rɔ fɔlɔfɔlɔ mande nka ɲinɛ tile banna dɛ majigin tile banna dɛ e ma Isaka Mayiga ye ala k'i kanu ye ma dɔrɔmɛ kelen d'a ma ka k'i fɛ ma dɔrɔmɛ kelen d'a ma diɲɛ ma la k'ale bɛ mɔgɔkɔrɔ ɲini min nɔ baara kɛ Mali nin kɔnɔ la dɛ cɛ kɛ ko le fɔ ko ye ŋɔni fɔ samu ko bare ka jeli sare ni tɔgɔma cɛ bilen na jeliba ye ni tɔgɔma ka ganso musa denkɛ Dawuda barika la ka geni kɔrɔ nakun wele ka Dawuda wele ne bolo la ka Samakɛ Amidu ma wele la nin bɛɛ ne baro ɲɔgɔn ye cɛ nin bɛɛ ne kɔnɔ fɔ ɲɔgɔn ye ka funɛkɛ fo fana barika la i ma dunu ka mɛn su tɛ o la dɛ a ma dunu ka fɛn ne lakunu kan su seli baro kɛ yɔrɔ baro tɛ diɲɛ fana. Dozolo ɲɛma kɔrɔ kodi i ka ɲɛma bawule na la dozolo sigi ma baya dajɛ ma baya jeli meja la nka ɲɛma kɔrɔ dozolo nana de fɛ samaba dozo. A dansɔgɔni ko ne kun ye Buwa Samu ka jigi ye, a bɛ présentation filanan kɛ émission kɔnɔna la k'a dansɔgɔni ko téléphone numéro bɛ ka tɛmɛ duguma, jigi ta b'a la, cɛbilen ta b'a la, Buwa Samu yɛrɛ ka téléphone numéro b'a la. O numéro saba bɛ ka tugu tugu ɲɔgɔn nɔfɛ. N'a ye dɔ wele n'a ma dɔ sɔrɔ, a bɛ dɔ in wele komi bɛɛ bɛ du kelen kɔnɔ. N b'aw k'aw dansɔgɔni ko émission dɔɔni kɛ, an bɛ ka an b'a kɔnɔna la halisa. An bɛna kuma di an fa ma a n'an mɔkɛ ma. Buwa Samu, ni ne ye ɲininka bi donsoya taabolo la bi ani gɔnifɔ taabolo, nka an b'a daminɛ ni donsoya ye. Parce que n'i y'a mɛn donso kɔni, i bɛ k'a fɔ donso de ye. Donsoya taabolo bɛ cogo min na Mali kɔnɔ bi, donso tɔ bɛ Mali kɔnɔ bi bilen wa? E hakili bɛ donso jumɛn bɛ yen ko minnu hakili bɛ e Buwa Samu la bi, e bɛ se ka dɔ fɔ an ye o kan wa? E dansɔgɔ i ni ko i ye kuma min fɔ, i ye tiɲɛ de fɔ. Donsoya fɔlɔ ma a n'a bi ma dɔɔnin b'a jɛ, parce que mɔgɔ ni mɔgɔ kuma tɛ kelen ye. Donsoya yɛrɛ kɔnɔ bi, depuis ne donna Kasarɔ yan k'an sigi yan, Bubu bɛ ne la seli sugu bɔ. Bubuso. Bubuso b'a fɔ Samu kana bɛɛ ka faga dɛ, n bɛ ne la ni seli sugu ye. Wala n'a kɛra kala maja kan fɔ tɛ dɛ, a tɛna ni foyi ye ni dajɛ tɛ. A dɔ la a b'a n'a kunkolo bɛɛ fɛnkɛ a golo kɔnɔ k'a siri ka na n'a ye. Balandugu alu alu fana bɛ sogo di. Jigi terikɛ min bɛ Turolo rɔ, ayi Turolo rɔ an fɛ Filadugu yan, ale bɛ na ni sogo ye, ale tɛ sɛgɛn fiyewu. Ala sigi sago. Donso bɔgɔdenkɛ, ayi bɔgɔ kɔni kɛ komi ne yɛrɛ ta cogo min a ye ten, mɔgɔ sogorokɛ tɛ kelen ye. N'o tɛ n'a kɛra ni gɛlɛya ni ka sogo ɲini karaba la, bɔgɔdenkɛ n bɛ se k'a fɔ a ka juguya ye, parce que a bɛ don bala nɔfɛ o kɔnɔ, a bɛ don banba nɔfɛ o kɔnɔ, n'a t'i bila i kɔ, n'a m'i faga a t'i to yen. A kuma bɛɛ a bɛna sogo d'a ma. Donso ka ca, donso min tile mana bɛn min ma, o b'o baara kɛ. Bon donsoya karamɔgɔ, donsoya ka gɛlɛn. An bɛ fɔli ta tuma min na, u bɛna don an ka ngɔni na, a ko sini n bɛna sogo d'i ma, a tɛ bɔ a ma. Ale ne la ngɔni bila lo o kɛra ɲina yan, dɔ ye sogo faga ɲama fiyɛ yan, mais donso bi ɲɔgɔn fɛn kɛ, ale la ko ka ca. Bɛnɔgɔ de minɛn belebele faga, a bɔrɔma de sira kuraminɛ na an ye ŋɔni fɔ la, mais a dilen min ma k'a k'a fɔ ne ye, a m'a fɔ. Ayi, ne yɛrɛ muso donsoden ye ŋɔnifɔ muso y'a ye dɔgɔsan dɔgɔsan de ne kɛ taa ko Buwa ko e ɲɛ ni fɛn min na bɔrɔ ko fɛn min sogoya ye. N ko Buwa sa, n ko o bɛ se ka kɛ k'a tɛ fɔ ne ye wa? A ko Buwa sogoya ye koyi. Mais ne ma kuma, a ye fɔli kɛ fɔ dugusɛjɛ da wagati cɛ de nana sogo ko fɔ. O y'a sɔrɔ kɛnɛ yɛrɛ tigɛra ka ban. Bon, ne ko nin tɛ baasi ye, lonya dugusɛjɛ bɛ yen. Ne bɛ ŋɔni bila, mais min b'a ta, a bɛ la sogo fo ka dimi bɔ yɔrɔ. Bon, kɔfɛ a bɔra ni sogo ye fana ka na di yan. Yan donsow bɛ yan, sogo dɔgɔyalen, mais sogo ma dɔgɔya, mɔgɔ de cayara. Malisa timinandeli b'a kan k'a faga. Donsoya, awa, adamaden bi, n bɛ ɲaganina bu fo ka koɲuman lɔn. A ye baara kɛ ne ye, baara da ye suruku ɲinama ye. A nana n'a ye ne la nkɔni bila sen fɛ ka Karata donsoli fo. Karata donsoli ye sogo bɔrɔ 7 de kɛ. Ka Tokotɔ fo, ka Kati fo, ka Kolokani fo. Kun ni kun ni bɛɛ mɔgɔ nana ne ka fɛti fɛ ka fɔli diya dugu ka Filadugu fo, ka Filadugu koɲuman lɔn. Kelen, ka Madu Seli fo, ka Madu Seli fo, ka musoli fo, ka kokɛɲɔgɔn fo. Ale fɔlɔ de ye so lɔ ne ye yan. I y'a mɛn, Ala ye min lɔ, o wusa kɛra. N berenakaw dun, parce que biriko ka biriko yɛrɛ bɛɛ fo, parce que ne y'a mɛn sɔmi bi, biriko de don. Ne bɔra ale biro, ne ni n den na ko fɛn fɛn, a bɛɛ y'ale lalɔkɛ ye. An tɛ se ka ɲinɛ kɔ. Ala sigi sago ko n bɛ fo. Yanni an ka bɔ donsoya ta ɲininkali kɔnɔna la, an bɛ foli kɛ ka tila ka seereya kɛ ka ɲɛsin karamɔgɔ Bubuso ma. Don min na an taara ka émission kɛ, a ye minɛn kama d'an ma émission kɛnɛ kan. Émission kɔfɛ tuguni, a ye dagɛ ku ani dagɛ kama d'an ma. Depuis Ala k'an bila émission na, donso ka dagɛ di anw ma, a kɛra fɔlɔ y'ale de, fo bi dagɛ ma don o kɔfɛ tuguni. Tɛrɛbu Zumana fana delila ka sigidan ku d'an ma k'a fɔ k'an k'o kɛ souvenir, ko y'a bolo laban sigi. Donc an b'o fɔ k'a fana dansɔgɔni ko Bubuso fo. A ye dagɛ faga k'an sɔn dagɛ sogo la, a ye dagɛ di jigi ma k'a d'a fa ma, k'a d'a balimaw ma. A y'o kuma min fɔ sisan, an bɛ se k'o seereya, parce que a y'a kan ye, an y'a sogo dun. Wa hali dɔw layidu bɛ sen na tuguni, an b'a dɔn a tɛ mɛn k'a dansɔgɔ ka nin ko an b'a fɔ k'a so. Buwasamu, gɔnifɔ kunda, an b'a ye i ka kalandenw ani i denw, u jɛɲɔgɔn ye gɔnifɔlaw ye. Gɔnifɔla caman bɛ yen i ni minnu delila ka jɛ ko ma, nka bi komi sisan kasabi kama, e y'i sen bɔ a la k'a to yen. Yala gɔnifɔla, e ni gɔnifɔw cɛ bɛ cogo di bi? Gɔnifɔla dɔw hakili bɛ e Buwasamu na wa? Hali ni u tɛna se ka na foli kɛ waati bɛɛ, ka to k'i wele telefɔni na ka foli bila i la, yala o b'i ni gɔnifɔ dɔw cɛ? E da sɔrɔ i ni ko. N bɛ ŋɔnifɔla bɛɛ fo. Mɔgɔ mɔgɔ n'a bɛ donso ŋɔnifɔ, n'a foli b'a bɛɛ ye. Mais adamaden bɛɛ n'i tagabolo don. N'i y'a ye Seguba ye ne ka mana bɔ, an jɛra ko caman ma donsoya kɔnɔ, ko ka ca. Ka karamɔgɔ tɔma n'a den fo, jinɛ faga donso, o ye ne lɔ, ne y'o lɔ, a bɛ dugu nin kɔnɔ yan, ka foli kɛ. Ŋɔnifɔla, Ala ko tiɲɛ yɔrɔ yɛrɛ, n'i ye ko de ko n'ale ye yɔrɔ la ko fɔ cogo cogo, a ma se ne ma. A ye n bonya sigi a la. Kalanden aa, cɛnin bɛ n sira bɔ. Hali n'a mɛnna, n'a wagati sera, a bɛ ne wele telefɔni na. N'a ma ne wele, a bɛ jigi wele. Hali n'ale bɛ taa damanda nin na, a bɛ fara ni mɔbili ye ka na ko karamɔgɔ nali ka dugawu kɛ. An ta tɔgɔ ya si la Mutugula bulon kɔni bulon, a bɛ n dɔn, i y'a mɛn. Awa, kalanden dɔ ye Misawule, awa, o fana na kalanden ye. Na kalanden dɔ ye Biriko, a ka ca, kalanden ka ca. Dɔ ye Bamakɔ ye. Bon, fɛ Saga Balo denkɛ, o bɛ to ka n wele ka foli kɛ. Yala kɔni, ni mɔgɔ ni ko kɛ ɲɔgɔn de y'i lɔ, a ka fisa. A ka bɛɛ fo, ka jurufɔla bɛɛ fo, maninka jurufɔla o, bamanan jurufɔla o, ka bɛɛ fo, ka Batɔma Saganɔ n'a kɔ bɛɛ fo, ka Madu Sangare fo. Sangare, Madu Sangare fa ni ne y'a lajɛ, an ma kɛlɛ, a kɔni kɛra min bɛna min dan ye. Bon, ale tun b'a ta moto la, an bɛ ɲɔgɔn bɛɛ fɔli yɔrɔ la. Ne yɛrɛ kun ko tɛ k'a ɲin'a ma. Hali ni jigi wara Bamakɔ, i b'a fɔ k'a ni jigi bɛɛ filama ye. Mɔgɔ n'a wolo ɲuman kɛ, k'a fɔ ka Madu Sangare fo, k'a ni juru, k'a ni juru, ko Ala ka donso karaba ye. Ŋɔni kɛra wari ye bi, ko an tun tɛ wari lɔn, an tun ye ko de k'i ka sogo d'a ma ani dalilu. N'i y'a ye bi n bɛ ka cɛw da yɔrɔ dɔ la, a bɛɛ bɔra donso cɛkɔrɔba de bolo. Olu tun tɛ nkalon tigɛ lɔnni kɔrɔ. N'a ko ko nin bi kɛ, a b'a fɔ ni n'a ma ɲa, n'a ma a nɔrɔ. Bon, an n'o fɔli kɛ, ma wari sɔrɔ, ma bi an y'o nafa kan k'a d'u ma. Wa ka dɔnnikɛla bɛɛ fo, dɔnnikɛla bɛɛ, a jinɛtigi o fɛn fɛn, k'a bɛɛ dansɔgɔ. K'ale ni ko ko k'i janto n den nɔ, diɲɛ jigi ye. Diɲɛ jigi ye. An ka émission kɔni, nin ye a setɔ y'a kuncɛyɔrɔ la. Foli ni tanu an b'a di bɛɛ ma, k'a di an fa ma ani an karamɔgɔkɛ ma, n'o ye Buwa Samu ye. A sɔnna ka kuma Actuel Media kan, k'i ka temps fɛ, k'i ka temps d'an ma. A diyara an ye kosɛbɛ, a bɛnna an ma. An b'a fɔ k'a dansɔgɔ ka nin ko. An bɛna segin ka ɲininkali laban tɛnku a la. O kɔfɛ, a bɛ dugawu kɛ, an bɛ kɛnɛ wuli o kan ni a ma kɛ baasi ye. Buwa Samu, bi an bɛ don min na i ko bi, ni ɲininka ko gɔni fɔlɔ jumɛnw hakili b'i la minnu bɛ se ka labɔ donso kunda fɛnɛ, o i ni donso minnu bɛ ɲɔgɔn kalama kɛ, yala i bɛ se ka folikan jumɛn d'u ma, ka ladilikan jumɛn di Mali donsow ma, ka ladilikan jumɛn di Mali gɔnifɔw ma? I dansɔgɔ. I dansɔgɔ, i ni ko karamɔgɔ. Ko n bɛ Mali donso bɛɛ fo, donso den n'a ba, k'a bɛɛ fo, kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka Tobiri fo. Tobiri ne sɔn lɔn kojugu, a ye n lɔn, n fana y'a lɔn. Ala la donso fugu la, a bɛ ci bila ne ma kan ka mɔgɔ bɛ se kɔnkɔrɔ sɔgɔ la, ko n ka dɔ las'a ma. A si ala denkɛ ni bɛ wele ka foli kɛ. Mɔgɔ n'a y'i kanu, i b'a kanu. Ala sigi sɔn, donso den n'a ba, k'a bɛɛ fo. Ladilikan di gɔnifɔlaw. Gɔnifɔlaw, u k'a ɲini ni hakili ye. Dɔw ka surun lon dɔ, lon dɔ, dɔw ka jan. Gɔnifɔla, n'a fɔra ko donsoya ye, kana i baaro ko sɛgɛn b'a la. I bɛ taa lanbe sɛgɛn ma. I sɔn dugu min na jɛ ala fɛ, a b'o kɛ. Ni kɔrɔtɔrɔ i garijɛgɛ ma, i bɛ sanu fɛn ta. Diɲɛnatigɛ bɛ ten. Ka donsoli fo, ka gɔnifɔlali fo. Hali ni donsoli kana kɛlɛ dɛ, donso a fasa n'a cogo cogo, e k'a diya don a yɛrɛ rɔ. Ne y'a diya don a yɛrɛ rɔ, o de bɛ bɛn. Ala sigi sɔrɔ, gɔnifɔla fɛn fɛn, k'a bɛɛ fo, ko ɲuman dɔn, k'ale ka janto ɲɔgɔn na. Karamɔgɔ, ko n bɛ bɛɛ fo. Ale min sigila an da fɛ, a k'a bɛɛ dasɔgɔ, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan. Maliyɛn min bɛ Gabon, i bɛ Libi, awa i bɛ Espagne, nin bɛɛ bɛ ne wele bi. Ala ni yɛrɛ barika o fɛn, an kanubaga fɛn fɛn sanfɛ, ko n b'a bɛɛ fo. Halisa an k'an janto ɲɔgɔn na. Denw kɔni bɛ yan, hali ne tɛ yan don min, mɔgɔ si tɛ kɛ dunan ye ka don yan. Ala sigi sɔrɔ, i b'a fɔ ni soma baro kɛ mɛ a ɲɛnafiɲɛ in na, Ala barika o bɛ nɔgɔya. Ka Ala ni kira fo, ka n fa ni n ba fo, ka n muso fo, n'o ye dɔgɔsa ye. Ayiwa, nin ye Buwa Samu ka émission ye. K'a dansɔgɔ ka nin ko, a ye émission kɛ, a y'a ja jɔna kosɛbɛ. Yanni an ka kuma di a denkɛ Cɛbilen ma k'a kuncɛ ni gɔni ye jigi fan fɛ, an bɛ émission dɛmɛbagaw fo. An bɛ WhatsApp groupe mɔgɔw bɛɛ fo k'u dansɔgɔ ko WhatsApp groupe 1 ani 2. An bɛ Mamu den Kisima fo, a ye moto d'an ma, a tilalen ka mobili d'an ma, k'a fɔ ko n'an bɛ taa émission kɛ, k'an ka taa an ka mobili la walima an ka taa an ka moto la. Ale kelen de y'o fila bɛɛ d'an ma. K'a dansɔgɔ ka nin ko, ka émission dɛmɛbaga bɛɛ fo kɛnɛ kan dogo la, donso bɛɛ fo, ka soma bɛɛ fo. An bɛ kuma di Cɛbilen ma, a bɛ foli kɛ. Mɔgɔw fana k'a dɔn k'a fɔ ko Cɛbilen a bɛ kɛnɛ kan yan, k'a bɛ yen. Komi Samu kumana kan, a ka kan mɔgɔw k'a ye, u ka kumakan mɛn. An bɛ dakuruɲa fila, a ye foli kɛ dɔrɔn, an bɛ a laban ni jigi ye. A dansɔgɔ. Karamɔgɔ Mayiga, an b'aw fo aw ka nali la, k'aw fo aw ka kanu na, ka maliyɛnden bɛɛ lajɛlen fo. Maa o maa n'o b'aw filɛ, an b'o bɛɛ lajɛlen fo. Ɔ nabaga minnu fana bɛ yan, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Cɛkɔrɔba tilara kuma bɛɛ la ka ban. Ɔ kɔrɔ, kuma t'anw bolo, an bɛ foli d'aw ma. Aw dansɔgɔ ani ko, hali bi Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Ne tɔgɔ Cɛbilen Jakite. Awɔ. Ay ni wula la teli meja dɔ bɛ dɔlɔ ba dɔn lo saka. E dɔ bɛ dɔlɔ yan ma ladoro dɔlɔ dɔlɔ ba dɔn lo. A yala ɲininka ne yala dɔ bɛ dɔlɔ ba ko dɔn. Nka ye malo ŋana na o koja kɔnɔrɔ fili kini fila ma ye kaba bala gosi bolo kuduna. Nɛgɛ fɔkɔrɔ y'a di nɛgɛ ma suma ne ye. ko camanba ye. Nala jula ye nɔgɔla la ya saka nɔgɔla la. Ne bolo bilalen na don ka nɔ fila dun ni biriko diɲɛ la jamu ye diɲɛ tɔɔrɔ ye. Nka jalakɔrɔsiri mandenkɛ ma wele ka mɔnsɔn ma wele diɲɛ kɛlɛ sun ye diɲɛ tan tɔɔrɔ ye. Sɔgɔmaden ye mɔnsɔn barika jigi ye. Mɔnsɔn barika samu ye diɲɛ longolo. Ka bari kunda wele jijɛ ni satɛ ni barajɛma fɛnɛ kɔnɔ. Ka funɛkɛ fɔ fana wele ɲɛbila jamu nɔ yanni diɲɛ ka bana dɛ. Nanga fila de ɲɔgɔn na kun dɔ ko fina. I ma dama-denni denkɛ Burama ko la mɛ ne bolo la. Burama kili ka an tɛ diɲɛ la lon kelen. Su kelen sumu yɔrɔ la barika la. Ka tura di ne kɔnɔ nu ma ka sagamuso di ne kɔnɔ nu ma ka sɔn sagajigi la. Ka bakura di ne kɔnɔ nu ma ka sɔn bamuso la. Ka 70 wuri di ne kɔnɔ ma tɔgɔ sɔngɔ n ka sori janɛ barika la. Lansina wele ka bolo la. Ne tole dunu ka nɔ dunujugu tɛ bɔ jiri nɔgɔya bolo la sajuru la ye k'i sabali. Ka kɛɲɛba fila ni jinɛ ma wele la. Bari nkɔni fɔ samu na san yɛlɛma tɛmɛ n'o na nkɔrɔni. Ka jagali ta kura di ne kɔrɔnu ma ko n ko di n furumuso ma ko yala kɛ ɲɔgɔn ye. Kɔntɔrɔn t'i lasi wele ka bolo jago y'a kɛra ni ɲuman barika lansina barika. Nanga somadenni dɔgɔ bɛna dɔgɔsan ne na ko in ne wula labɔrɔ cɛbilen ni tɔgɔma mɔgɔ kɛlɛ sun na cɛ bɛ kɛ ɲɛlafin caman na mɔgɔ jɛɲɔgɔn jugu tɛ kirisi ɲuman fɔli ye dɛ. Ne wale sikaso taga fɛnɛ la ka sumɛ yiri meleke ni kɔfina ka mamadu kɔfina su kelen baro la barika misi saba la ne ye. Ka 500 ni 5,000 di ne kɔnɔ n'u ma ko ɲagɛ tɔgɔ sɔngɔ ye ka lisanso donso b'a barika ka adama bobo barika da ka salifo barika da ka barika samaso la jigi ye. I ma bajira na diri ko la mɛ ya yala kɔtɛ diri keli kan tɛ diɲɛ la dɛ ka kɛra tigi jijani wele ne bolo la tijani keli kan ma diɲɛ dɛ. Ne ko suti yongo ma sobaraki yongo larabi tɛrɛ ni yongo ne jaga suti yongo la. Ne ko suti yongo ma sobaraki yongo salibuto la tɛrɛ ni yongo ne ne ko suti yongo la. Jaga suti yongo ma sobaraki yongo na fili bɔgɔ tɛrɛ ni yongo ne ne ko suti yongo la. Bolokɔrɔ ji samali wula ne dole dunu ka nɔ dunu ti bɔ jitɔ yala sira ne kɔnɔ ye ni tɔgɔma. Sɔngolo denkɛ na kun wele ka dɔsigi wele ka n bolo la. Ya yiri ɲɔgɔn kan n'u ka ɲɛ mɔgɔ ɲɔgɔn woloden ye fo ka diɲɛ banna dɛ. Den ko bɔlen fa ko ninnu tɛ bɔ la dɛ. A telen bɛ ja saka saka ye barika la ɲɛbila donso nkɔni nɔ yanni diɲɛ ka banna. Kana ne fa kɛ lajɛ bɛɛ ma kan i ma sanu ɲini kɔni fa samu na wari ɲini kɔni fa samu na ka daminɛ 2020 fɛnɛ la ka na bila 2023 fɛnɛ la i ɲɛ bɛ falen don ni ko caman baro cɛ saka ye barika. N'a fɔra k'an ka mɔgɔ ye yɔrɔ ɲini ne bɛ n bolo n bɛ teli bɛ ja sɛgɛrɛ ka saka yɔrɔ ɲini a la saka. Mɔgɔ caman bɛ fantan dɛmɛ ni ko kuma fɛnɛ bɔ cɛ hɛrɛ mana na diɲɛ kɔnɔ la o bɛ kɛ nataba fɛnɛ ye o ni fantan tɛ laban ɲɔgɔn bolo la o ma kɛ saka ye fɔlɔfɔlɔ man di. Ko daminɛ mɔgɔ le cayara nka ko laban mɔgɔ man ca dɛ. Ni ko i bɛ fantan dɛmɛ diɲɛ kama i b'a dɛmɛ Ala kama i b'a dɛmɛ Ala n'a kira fɛnɛ kama la kana fantan dɛmɛ ni nata ye diɲɛ kɔnɔ nataba fɛ k'o tɛ laban na dɛ. Dugu dalalen mangoni wulila na ka na duguba. Dugu dalalen wara wulila na ka na. Dugu dalalen wara wulila na ka na. Bolokɔrɔ ji samali wuli jigi wulila na ka na yala ne nana sumu na ŋɔni kɔnɔ wulila na ka na toroba. Dɔgɔsɛni na nin kun cɛbilen wulila na ka na yala ne nana sumu na ŋɔnɔ wulila na ka na toroba. Bɛɛ ni sɛnɛ bɛɛ ni yɛlɛma bɛɛ fanga. Nakan sa dɛ mangwana wulila nakana siran denkɛ samuni mangwana wulila nakana turuba yo.